Foli b'aw bɛɛ lajɛlen malen cɛ ani muso denmisɛnnin ani maabakɔrɔ aw ye aw bisimila aw ka Tamtam TV jabaranin sanfɛ aw ka bamanankan kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ bɛn janvier kalo tile 12 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ye min kɛra an ka finitigilakaw olu fɛ ni o baaraw taara ka u kɛ Joyila ale ni Kidali mara la ka se ka banbagaci walimaw n'u ka dankari o la o kibaruyaw bɛna ta k'o walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni AEC jamana saba faralen ɲɔgɔn kan ka finitigila ka julu olu labɛn k'a fɔ ko maaw dana baaradege o bɛna kɛ olu kunna jiriba maaw olu ka ko hukumu kɔnɔna na an bɛna o walawala ni ka o da aw tulo kan ka bi kunnafoniyaw olu kuncɛ maa minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn ko kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni douanimaw u ye tɛgɛnɔ kɛ ɲɛnaminimafɛn caman na furakisɛ cɛjugu fo ka taa se pikiri cɛjugu olu ma anw kun ni bunakun ka o kuma bɛna ta k'o walawala k'o da aw tulo kan fo ka taa se kayikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cakɛda minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali ma ni o ye iziniw ye bingali wale min taara ka o sɛgɛrɛ lakana sabatili o bunakun kan an bɛna olu kumaw ta k'o walawala k'o da aw tulo kan aw ye aw dan kasi ka kɛ ni kunun ko kari ni o tun bɛ bɛn janvier kalo tile 11 san 2026 sɛbɛnfura n'o o bɔra an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ni o ye état major général ye ale yɔrɔ la ka kɛ ni baara minnu ni olu taara ka o kɛ an ka finitigilakaw olu fɛ lakana ko o sabatili bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyilakaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye buntenni kɛ banbagaci walimaw la maa 10 ani kɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka dankari kɛ olu la fo ka taa se u ka maramafɛnw yɛrɛ fɛnɛ caman ma ni o kɛra Joyila mara min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko bebelɛn fo ka taa se moto 10 ale ni kɔ ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko dankari kɛra o yɛrɛ fɛnɛ na ni o taara ka o kɛ tɛnkelenni ni o fɛnɛ bɛ fɛn min kɔni ye Joyila mara ale fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Kidalikaw olu fɛ yen nɔ ni o ye an ka jamana kɔrɔnfɛla ye k'a fɔ ko mɔbili feere kelen ni an ko a ma ko voiture piégée ka yira k'a fɔ min bɔra banbagaci walimaw olu yɔrɔ la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye buntenni da o fɛnɛ ka se ka dankari kɛ o la cogoya min na o kɔfɛ ka yira k'a fɔ ko leere mara la u kun kɛn bɛ ka ɲara da fɛn min kɔni ye banbagaci walimaw olu kɔni fɛ o mara o taara ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ belebele ye o kɛ o sɔrɔla kunnafoniya kɔnɔna na ka o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo ka lakana ko nasira o fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jiriba ni o ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni lase siraw olu ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele o min taara ka o kɛ AEC jamana saba fɛ ni o ye tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger la ka se ka baaradege kɛ u ka finitigilakaw kunna ni u kɛn bɛ ka o baara ta ka o kɛ ka jamana saba in finitigilakaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa fɛn min kɔni ye lakana ye o ka se ka sabati cogoya min na o kama baaradege o bɛna kɛ olu kunna ni o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye kɛlɛ kunnafoniyaw olu dicogo ɲuman o baaraw olu kɛcogo ɲuman ni o dɔw bɛ tali kɛ maa 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko o de bɛna taa ni ka baaradege kɛ o kunna min bɔra ni jamana saba ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Niger fo ka taa se Mali o ma ka yira k'a fɔ ko o baara kɔnɔna na ko wulikajɔ belebele o bɛ ka taa ka o kɛ ka kɛ ni lakanabaliya mun ni o bɛ ni jamana saba ninnu kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn ni ka o ta ka o ɲɛsin o ma cogoya min na o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na foli kɛrɛnkɛrɛnnen o taara ka o kɛ kolonɛli Mariamu Sagara ale ni a ka cɛdenw ye ka kɛ ni u ka wulikajɔ ale ni u ka baara o kɛcogo ɲuman lakana ko nasiraw olu fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya la k'o fɛnɛ walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jɛkulu minnu ni olu sigilen nɔ anw fɛ yan nɔ minnu ka baara ni o bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw olu kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na olu ye baara belebeleba kɛ Bamako sigida 2nan o la ni o ye tɛgɛnɔ kɛ mɔbiliba la min ni a tun bɛ ka ɲɛnaminimafɛn caman ale ni furakisɛ cɛjugu ni ka olu ta ka don ni olu ye jamana kɔnɔna na ni o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye furakisɛ cɛjugu ni an ko o ma ko tramadol o ba 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko fo ka taa se pikiri cɛjugu ale ba 100 ale ni ba 8 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ni a bɛ taa i jɔ ni a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan furakisɛ ale ni fɛn min kɔni ye pikiri jugu ye o tɔni 30 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ka yira k'a fɔ ko ni mɔbiliba min ni a minɛna ni minɛn kofɔlen ninnu ye ko a bɔra Nigériyakaw olu de fɛ yen nɔ ko wa ko laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na ni minɛn cɛjugu ninnu ye k'a bila Bamako sugufiyɛnw ni bɔlɔn kɔnɔnaw olu la walasa fɛn min kɔni ye sifinnakaw olu ka se ka nin baaraw cɛjuguya ninnu ni ka olu kɛ ka sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ni a bɛ dankari kɛ u ka fɛn min kɔni ye kɛnɛya nasiraw la ni o dɔw bɛ tali kɛ dusukunko gɛlɛya fo ka taa se fɛn min kɔni nenakiliku nasiraw olu fɛ ni a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ni ka o bɔnɛ u ni na ka yira k'a fɔ ko o baara taara ka o kɛ an ka maaw fɛ minnu ka wulikajɔ bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma anw ka jamana kɔnɔ o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan
O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ nin ye jɔrɔnakoba ye ka i ka olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni an ka cakɛda minnu ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali ma ni o ye secteur industriel ye ka kɛ ni bingani wale min ni o tara ka o kɛ an ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko Selenkingi o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ni o bɛ Bafulabe mara la wulikajɔ belebele o tara ka o kɛ maaw fɛ minnu ni olu ka baara bɛnnen don maramafɛnjugu olu talen ma k'a fɔ ko o jɛkulu fila ɲɔgɔnna bonya ko u kɔni ye an ka cakɛda ni o ye usine Stone ye fo ka taa se Jamasi ma ka o ta ka o kɛ fɛn min kɔni ye u ka degun kɛyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u ye tasuma ta ni ka o don u ka baarakɛminɛ o caman na o hukumu kɔnɔna na maa 3 ɲɔgɔnna bonya ko olu kɔni tununa k'a yira k'a fɔ ko hakilina ni jaabi mun ni o bɔra o ko bunakun kan o de bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye an ka finitigila ka ɲɛma minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ni mara bɛ olu bolo olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ba bolo min bɛ yen yɔrɔ la ko o ba tigɛli ko o la ɲɔngiri ni wagati kofɔlen na walasa fɛn min kɔni ye lakana ye o ka se ka sabati ale ni maa minnu bɛ nin ko bunakun kan u niw ka se ka lakana cogoya min na o sɔrɔla o kunnafoniya na k'o fana walawala ko da o bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko hali n'a y'a sɔrɔ Mali kɔni ale sen tɛ farikolo ɲɛnajɛ min ni o baaraw bɛ ka ta ka o kɛ ni o ye farafinna keleya ndolanciba ye ni an ko o ma ko Coupe d'Afrique des Nations ni o baara tɔw o bɛ o sen kan ni Mali kɔni ale bɔra boli la nka ka yira k'a fɔ ko kɔni a bɛ a sen kan hali bi o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni demi-finale kɔni o ɲɔgɔndan baaraw ye Senegali o min ye Mali kɔni ale labɔ na ale ni Egypte olu na u kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la ni o bɛna kɛ arabadow tange o hukumu kɔnɔna na Maroc ni olu yɛrɛ fɛnɛ ye seba belebeleba ye nin tournoi in kɔni kɔnɔna na ale ni fɛn min kɔni ye Nigeria olu na u kɔgɔ da ɲɔgɔn kɔgɔ la arabakaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni dolanciko nasira o kunnafoniya olu ye. Ni bɛ sigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV Jabaranin sanfɛ an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wasalam.